Donald Trump tagara ɲɛ k'a ka baaraɲɔgɔnw ɲɛna tɔmɔ ni dɔgɔkun furancɛ in na i n'a fɔ Chris Wright n'ale ye taji ani gazi baaradaw lafisabaga ye ale bɛna tajiko ɲɛ minɛ. Trump ye jɔyɔrɔ belebele kɔni di a kɛrɛfɛmɔgɔ fiyefiyɛw de ma, misaliyala républicains ka wasaden kɔrɔ Matt Gaetz ale mun bɛna kitiko ɲɛ minɛ. Ale sugandili kuma kɔni o sɔsɔliw tɛ ka kɔtigɛ yani a ka bɔ a jɔyɔrɔ yɛrɛ la wasabulon kɔnɔna la. Yen sɛgɛsɛgɛli kulu dɔ o tun ye sɛgɛsɛgɛliw boloda ka kɛɲɛ ni a ka kurusi jala sigana wale dɔw ye. Jalakiw bina kan fana ko a tun ye ɲɛnamini fura dɔw kɔni ta, nka Matt Gaetz ale ko jalakilikan ninnu si tɛ tiɲɛ ye. Démocrates ka tɔnden dɔn Adam Schiff ale y'a lase CNN ka jɛmukan State of Union senfɛ ko Matt Gaetz ko a man kan ka nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ. An bɛna kitiko minisiri sɔrɔ mun jalakilen don ka kɛɲɛ ni kurusi jala a wale dɔw ye ani fana ni ɲɛnamini furaw tali ye. Ka far'o kan dɔnniya jɔlen yɛrɛ tɛ a la kitiko kun kan, wa ni sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ fana kɛra cɛ in kun kan. Républicains ka wasaden Mark Wayne Mullin fɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Matt Gaetz kan olu kɔnɔ ko kɔni kan ka jira wasadenw la, nka ale fɛ ko bɛna ta Matt Gaetz ale kan ka to yen sabula a ka kɛ minisiri ye. Ale y'o de lase NBC jɛmukan Midway Press sanfɛ. A siga fosi tɛ ne la k'a fɔ ko Donald Trump dalen bɛ Matt Gaetz la, wa ko a bɛna se ka nin jɔyɔrɔ in kɔni fa ka o baarada in ɲɛminɛ koɲuman. A bɛna ɲininka i n'a fɔ maa tɔw. Démocrates ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ wasabulon kɔnɔna la Hakeem Jeffries ale tun bɛ NBC sanfɛ. Yen ale y'a lase k'a fɔ ko Donald Trump ye maa minnu kɔni sugandi ko jɔyɔrɔ dɔnniya tu u caman la. Yala États-Unis kan ka nin ɲɛ sugu de jira diɲɛ na ka sɔrɔ an bɛ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna la wa? Ne kɔni ma da o la. États-Unis jamanadenw kɛlen k'u ka danaya kɔni da Donald Trump kan ka sugandi, u kɔni ye a jira de k'u b'a fɛ a ka ko bɛɛ lajɛlen de yɛlɛma. Mike Johnson républicains ka jɛkulu ɲɛma wasabulon la ale b'o de lase. Jamana ɲɛma bɛɛ lajɛlen yamaruyalen don ka maaw sugandi minnu bɛna se k'u ka kobolodalenw waleya, wa maa minnu ɲɛna tɔmɔna olu bɛna o de kɛ sabula u bilala o jɔyɔrɔ de la, wa o bɛna o de sira taama koɲuman. Donald Trump ka minisiri ɲɛna tɔmɔnenw olu kan ka sɛmɛntiya joona wasabulon fɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ. Jamana ɲɛma sugandilen ale y'a ɲini républicains fɛ wasabulon kɔnɔna la k'u k'ale yamaruya ka sugandilu kɛ teliya la.